Eh bien, Annie. Ne bien. Il a tout le temps, oui. Demain. Il était une fille un peu, il n'a pas m'amené. Fati. Ibrahim. Nous sommes à Souri. Soumi. Dubala. Tu feras galotigama. Nous sommes au de Galibi. Wallah, nous sommes à Dubala. Radical Wallah. Depuis 7h, et Bora, Erladji. Il est 11h. Ça n'est pas. Nous, nous faisons des venir. Hein? Nous sommes à Chila, nous sommes nous sommes à Soura, nous sommes à Et puis, il est bon. Il est d'accord. Fati. Hein? Quand vous avez dit que nous sommes d'accord. Quand tu as dit que tu as dit que tu as dit Il me sera ma sourire, sinon il da sourire sur la terre. Fati. Galontier d'abla. Sans du limba fi ngia galontier d'abla. Galontier rebeneti la quoi. Ik shigoro baroma. Il y a un soro ba. Allez bien galontier là. Wani kele qui babra qui bo qui corfo café befié yala alibi yala. Ni ne bolo to lebi. Et puis, il y a un jour où il y a un tour, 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 il y a un tour. Oui, enfin, ni tu as tiré la rassure, ni boire souffle. Qui coupe ma bonne de la sa, Mouchi. Depuis cette heure que tu as dit là, faut s'en aller de watcher son nom. Nous sommes fournis. Donc, nous sommes yala mou de là. Hein? Nous sommes yala mou de là. Oui, il faut me sentir et tout. Nous sommes à la même chose que tu as dit. Quand faut te fouiller là. Hein? Et tu changes. Sans du ne peut faire la femme qui a une femme mandée quand on. Il m'a donné une fille qui est la femme de fille. Mais jusqu'à présent, tu continues au chemin qu'elle est déjà. À ma chigola, ne te comment la bli. Nous sommes à la fin. Nous sommes toujours quand il est calé. Et quand il est climpé dans le nez. Nous sommes tout quand on a sur été en adèle. Au début, nous sommes là. Et puis notre début, nous sommes là. Parce que tu changes, tu m'as mis, c'est fini. Il y a la bagne, une semaine. Muso yala likela, galontikela, namarato, jon à bébé. C'est-à-dire qu'on t'a remis à tout. Ni galontikela dans une belle, ni jogo bébé n'y on serait là. Ouais, fatigué sur la bema. N'y a qu'un ramadal là-bas, fatigué. Tu t'en as mis quoi au début. Ni n'a sur dumo du itia, qui boira kata yala foulan takalama. Il m'y sera l'anté fou kalama. Mitian, d'ailleurs nous kabla. O don wallahi bi ngam non so kanama nama ngi gatte kana nama ko mo dal mi so rawati changer don de fengene de be là ne jotin nare alay ne ju fetala na fara mo gi si kuma dola a dɔ filɛ nin ye ni kun t'a dɔn ko papa bɛ ne yan yɛrɛ parce que a ka turu tɛ yan nɔ ja turuko t'a la ne y'a mɛn ne tɛna segin a kan tuguni. Omnum Fashion Birthday événement mis labɛnnen don par la maison de couture Omnum walasa k'an ka ladala finiw lakodɔn. Wani défilé in kɔnɔna la an ka ladala finiw bɛna yɛlɛma ka kɛ modèle ye minnu bɛ tendance kɔnɔna la denmisɛnnin bɛ se k'o don wa mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ fana bɛ se k'o don. An ka nin édition filanan in kɔnɔna la an kɛlen don ka surprise badenba de labɛn aw ye. Défilé de mode b'o la, exposition et vente b'o la, prestation d'artiste b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman wa ne yɛrɛ fana faralen bɛ kɛ jama kan.
Un seul jour, une seule date, le 13 décembre. An bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Memorial Modibo Keita kɔnɔna la 16h wagati pour que kana nin défilé ba in diyabɔ wa a tɛna kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ. Le rendez-vous à ne pas manquer. Ega viele la. Tega yɛlɛ ne tɛ ka foyi faamuya la o. Mais ne ye min f'i ɲɛna i m'o kɛ yan. Ne y'a kɛ mais je crois que a bɛ ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni mais a ma kɛ n sago de fɔlɔ. E ɲɛ t'a la ne min yirila yɔrɔ fɔlɔ min na e ma ye o viele la. Awɔ kɛ o yɛlɛla yɛrɛ de. Wa. N bɛna to k'a tɔ kɛ ten. Ala sinon i yɛrɛ dun. Ne ni ça va. I ka kɔnɔ. Baasi foyi tɛ na. Sherifu a ma falen dɔɔni wa? Dɔɔni. A bɛ. Ne y'a f'i ɲɛna o. A bɛ falen ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. A y'a ko kɛ. Ne y'i kɛ pewu. Nin jɔn de ta? I ye den fɛnɛ na nin ye mun ye? E sen tɛ maa min de na tan. Subhanalayi. I fɛnɛ y'a mun lamɛn tuguni? Nin complète bɛ sɔn ka ɲɛ i la dɛ. I ma n'o doni burankɛ ɲɛ kɔrɔ. An ta ta an ka kɛ uniforme ye. O bɛ sɔn ka kusaya dɛ. I dɔn k'a télécharger. La modèle ɲɛna trop. N'a télécharger an bɛna ta. Awɔ kɛ. E mais ni muso bɛ sokɔnɔminɛn ɲumanw feere sa. Walayi a ka minɛnw cɛ ka ɲi trop. Ni seli sera an tɛ taa turu kelen k'a fɛ yen nɔ. An bɛ sɔn ka ta. Sokɔnɔminɛnw falen. A bɛ sɔn ka fisaya dɛ. Sinon a ka minɛ ni ɲɛ tɛ nin yɛrɛ la. Nin ka ɲi trop. Nin vernis ka ɲi trop. I mana Sherifu ka boisson don kɔnɔ k'a d'a ma ou bien jus. Bila tɛ bɔ. Hali nin yɛrɛ bɛ ɲɛ i la. TikTok modèle ɲumanw tɛ ban n'anw ka nin bɛɛ filɛ kɛ. An bɛ tila an ka valise kɔnɔ finiw walima caisse kɔnɔ finiw bɛɛ la. A tɛ ban o. Mais a bɛɛ bɛ bɛn. Zodi ɲɛ tɛ nin fɛnɛ na. Kureja. Nam. Man sɔgɔma. Nse. Awa kɛnɛ. Tara se. Awa baro dun jalen do yan kɔni. A bɛ kɛ cogo di ba? A fɔ tobili ko b'aw kɔnɔ nin na bi. An bɛ tila. E kɔni b'a dɔn n'an bɛ gala kama dɔrɔn o y'a bannen don chap chap de don an bɛ teliya joona. An tilala an ka baara bɛɛ la. Awɔ. Kureja. Nam. E ka hakɛ to ne kun mago b'e la. Awɔ n y'a mɛn. Ok. E ko k'i mago bɛ ne na. Awɔ. Kureja. Nam. Mun de b'e la tile fila in na? Foyi tɛ ne ma a y'o fɔ mun na? Wagati laban in bɛɛ la. I fari fagalen b'i kan kojugu. Min b'i la i k'a ɲɛfɔ ne ye bani. Foyi tɛ ma foyi tɛ nin na. Ayi ne kun t'e kɛcogoya ye o. E kɛcogoya kun tɛ ne ye Kureja. Min bɛ y'a ɲɛfɔ ne ye. Foyi tɛ ma foyi tɛ na. Ne kɔni b'a dɔn i kɛcogoya tɛ ne ye. Ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka. Komi a bɛ wagati bɔ furu kɛra. An yɛrɛ bɛ ɲini ka don a san 5nan kɔnɔna la. Den ko kuma tɛ. Mun de b'e la? Foyi tɛ na ma. Kureja. Nam. Min b'i la ɲɛfɔ ne ye dogona tɛ ne cɛ o. Foyi tɛ nɔ. Ayi k'a ɲɛfɔ ne ye bani. A kɔni ka di furumuso bɛɛ ye. Ni furu kɔni kɛra den de ka sɔrɔ. O ye bɛɛ ka laɲini ye. N'a sɔrɔ
sɔrɔ fɛn b'i la a ɲɛfɔ n bɛ se k'i dɛmɛ cogoya min na n k'i dɛmɛ ten ne min ɲininka walasa I ka kasi ne m'a dabɔ o kama n bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ fɛn dɔ de b'i la min b'i bali denko la Kureja Kureja kana ka sisan ne m'a dabɔ o kama Sherifu bɛ ne bolo cogo min na lagare bɛ n bolo cogoya min na I bɛ ne Umu bolo ten e ka kuma ne fɛ bani Nani ka kuma fam komere tayro de pumega ne joro Ame traitement de la clé flaina na la sonama docteur ko kam se ga espérer inshallah avance man dowe na la sonama ne ka ɲiningali kunte wala se ka kasi ne ka ɲiningali kunte wala sa k'i tɛmɛ danga n b'a dɔn k'a fɔ den ye Ala bolo kɔnɔ fɛn de a ka di Ala ye wagati min na a b'a da mɔgɔ ma wagati de la mɔgɔ si ka kisɛya tɛ sɔn den na mais n bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn n'a sɔrɔ fɛn dɔ de tun b'i la min bɛ se k'i bali ko mɔgɔ taara docteur fɛ o ye nin fɔ aw ye ne yɛrɛ bɛna weleli kɛ burusi kɔnɔ I y'a faamuya I bɛ bamanan furaw ɲini ka na n'u farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ an bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ Ala sɔnna ma I y'a mɛn n y'a faamu I da de ɲɛji cɛ a man di I ka kasi a bila I kunkolo la dɔrɔn k'i ba de ye ne I y'a mɛn amen min yɛrɛ ye ne bila ɲininkali la bi kuma dɔ la n bɛ n sigi ne bɛ miiri n'a fɔra Fati nana o ye den kelen de sɔrɔ Arama nana Ala y'o lajɔ o ko ma sira sɔrɔ e fɛnɛ nalen filɛ nin ye an bɛ ɲini ka sira san 5 ma tuma dɔ la ne tɛ sunɔgɔ mais nin bɛɛ kɔfɛ ne bɛ Ala deli n bɛ seli n bɛ dugawu k'i ye n'Ala sɔnna Ala sɔnna ma n y'a faamuya ani diyara n ye kojugu n'Ala sɔnna ma e yɛrɛ de tun ta tun bɛ ka ne jɔrɔ ni e y'a faamu a diyara n ye Ala k'a ɲɛmɛlen t'i la yarabi Ala ka tafangɔ d'a ma I bɛ se ka taa taa Arama kɛrɛfɛ a k'aw ka baro kɛ n y'a mɛn ne b'a dɔn n b'a dɔn k'a fɔ ne kɔni ye denmisɛnnin sigilen hami na ka furu san 1 san 2 a miiri bɛ da denko kan dɛ ne bɛ Ala de deli n bɛ dɔ fara Ala deli kan Ala ye ka denmisɛnnin bɛɛ sɔn walasa u ka sigi bɛ se ka diya cogoya min na o bɛ diya n kosɛbɛ furu tɔ ne ye den de ye ni cɛ m'a jɛlen kɔni ɲɛ b'i denw na n'an ka wele denmisɛnnin kɔni Ala y'u sɔn den na a bɛ diya ne ye koyi Non, Nagale, ça va? Ça va. Aucun. Donne. Bachité. Bashi foyete. Madou. Mabe bashi tala. Ah ouais. Et nous, madame? Me taka dugu kono. Dugu non? Ah. Et comment tu? Ne ka moto a. Kunu ne bɔtɔ ci la a tiɲɛna ne bolo ne y'a bila mécanicien kɔrɔ.
kunu Awɔ kunu. o b'a yira k'a fɔ ko moto sira ye Awɔ. ne ko e bɛ kɛ mun den wɛrɛ de lagare hein c'est parce que i ka wari ma don a la donc i b'a kɛ cogo min y'i diya quoi e bɛ moto bila ka si ninnu fɛ i b'a dɔn mɔgɔ sugu min don e ye moto bila cogo di ka si parce que i ma san o tɛ yan i t'a dɔn a wari sɔrɔla cogo cogo donc i b'a kɛ cogo min y'i diya Bibi sabali sabali i ka mulubaliyaw n'i ka ko kirikaraw bɛ ka fɔ an ye sisan nɔ sabali ni ne kana se ɲɔgɔn ma i tulo b'a la Umar, e yɛrɛ kɔni b'a dɔn olu ye nkalon ye. i bɔ ne la nin t'a dɔ ye nin t'a dɔ ye wa i bɔ ka taa du kɔnɔ moto tiɲɛna wari ko de tun b'i la Ayi wari tun bɛ ne bolo ne pereselen ne kun. alors e bɛ taa ka moto ten cogo di k'e pereselen don n'i ɲɛ tugu ka yɛlɛ k'a sɔrɔ moto tɛ yan nɔ i bɛ san pɛrɛn jigin i kɛcogo dɔn et puis kɔlɔsi ne na an kana se ɲɔgɔn ma i tulo b'a la Awɔ. n ka bala ka sɔrɔ moto tɛ yan nɔ a bɛ di quoi ça ne mun ye problème mɔgɔw kun bonjour. Mura. Mun kɛra e t'a dɔn e ma ne ka appel ya E yɛrɛ b'a dɔn souvent a b'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ guwanen don ni appel min ma ta waati min na ka n'o kɛ kɛlɛ ko ye sa i ɲɛnafin bɛ yen na n bɛ na n bɛ fɛ k'i ye han i b'i kunbɛn nin cogo la tan cogo la fɛnɛ sa toute la journée a ma ɲɔgɔn ye a tɛ tɛmɛ nin kan i muso b'i wele o e ka baara bɛ se ka ca i muso ka appel ta décrocher ma i kana n wele o ka bɛn ma mais n b'i wele i bɛ tila k'i ban ka appel ta ne ka i b'a dɔn ne de bɛ ga la ni e na heure de depuis dugu jɛra lamɛn sa n bɛ fɛ ka min f'i ye ko ninnu tɛ perese la ko e bɛ so kɔnɔ yan ne mana bɔ cogo o cogo laban ye so kɔnɔna ye han cɛ ni ma bɔra ka ninnu kɛ ne bɛ fa aw ɲɛna sa ne ka hakili kɛ ka baara kɛ ne yɛrɛ bolo n tɛ se ka hakili kɛ ka baara kɛ i bɛ sɛgɛn i stresselen bɛ baarakɛyɔrɔ la i bɛ na so i bɛna sɔrɔ aw fana kumunen fana bɛ yan o fana tɛ ko ye sa han i ye kumun de ɲɛ na n'i kun ye n ka appel ta kɛ a kun tɛ s'o ma non seulement i bɛna retard la i bɛ tila k'i ban ka n ka appel ta d'accord yafa n ma sa yafa n ma yafa n ma ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen ok i ɲɛ kumunen bɔ kɛ o ye non mais a ma diya n ye o i ye mun kɛ n na a ma bɛn n ma mais ne bɛ ka yafa n ma koyi ne bolo o kɔni o bɛ ko bɛɛ ban fɔra ko yafa n ma kɔni o bɛ ko nɔgɔya mais i kana segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan i y'a mɛn a n y'a mɛn ne ko a ye mun de tobi ni samɛ de kɛ bi i yɛrɛ i pari dɔrɔn bɛ dɛ n'a fɔra ko ne ka n pariliba in bɛɛ kɛ ko e bɛ ka o na e bɛ tila k'i yɛrɛ dɛmɛ tuguni o de man ka kɛ o i bɛna to na ne tɛ to ka n pari k'i kɔnɔ bilen o to yen sa cɛ o to yen han sisan kɔni i bɛ wuli sa i bɛ dumuni ko ni fɛnw ɲɛɲini problème t'a la n bɛ taa dumuni bɔ ka na ça c'est Rama. Ouais. Fashion Buzz Day événement ye min labɛnnen don par la maison de couture Omnium walasa k'an ka ladala finiw lakodɔn wa ni défilé in kɔnɔna la an ka ladala finiw bɛna yɛlɛma ka kɛ modèle ye minnu bɛ tendance kɔnɔna la denmisɛnnin bɛ se k'o don wa makɔrɔba yɛrɛ fana bɛ se k'o don an ka ni édition filanan in kɔnɔna la an kɛlen don ka surprise badenba de labɛn aw ye défilé de mode b'o la exposition et vente b'o la prestation d'artiste b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman wa ne yɛrɛ fana faralen bɛ kɛ jama kan. Un seul jour,
une seule date, le 13 décembre. An bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Memorial Modibo Keita kɔnɔna la 16h wagati pour que kana nin défilé ba in diyabɔ wa a tɛna kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ. Le rendez-vous à ne pas manquer. Wallahi men kalifena ka bunga kalima ni musoroba kunte n kun bɛ ko yira Fatila. Ne yɛrɛ jigin kelen waa kelen waa fila de dun na sɔgɔn ye. N'aw ma sabali aw bɛ kɛ ne la da ye a bɛ fɔ k'aw ba faga. Kɔri tɛ ka ko dɔ dogo na. Vraiment n b'i fo k'i barikada. Papa mun fɔliko de bɛ yen nɔ. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya. Jana Dade o mana mun de b'i la. Non tɛ cogo la bi. Munna mun bɛ yen. Umar ka ko tɛ. Cogo di tan. I bɛ se ka taa muso marabali ta ka na cogo di o bɛna ka n'i da sago fɔ n kɔnɔ n bɛ wuli n ko n b'o kuma fɛ e Umar bɛ wuli k'i bɛ kɛnɛ kan nin si yɛrɛ man tɔɔrɔ kɔ musokɔrɔba de fɛnɛ ɲɛ b'u bɛɛ la a tɛ ka ko foyi bɔ a la wallahi men kalifena ka bunga kalima ni musokɔrɔba kun tɛ n kun bɛ ko yira Fatila. Ne ye nin bɛɛ faamuya ne kɔni bɛ min f'i ka sabali i y'a faamuya an ye dunan de ye dɛ anw ye dunan de ye aw ni ɲɔgɔn cɛla la c'est vrai ko min kɛra ko cɛɲuman tɛ nka i kɔrɔ de don n'a fɔra e de ye bɛɛ ladu denmisɛnnin ye i kɔrɔ mana fɛn o fɛn k'i la a kan ka bɛn i ma anw ye tabaga de ye dɛ anw kɔni bɛ yan n'a jara a jara n'a ma ja fɛnɛ hayiwa an taara mɛ n bɛ min f'i ɲɛna i n'i balima ni ɲɔgɔn cɛ i kana to fiyewu muso ka don i n'a ni ɲɔgɔn cɛ kana to muso ka don i n'i balima ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu i y'a faamuya ne hakilina ye min b'o de f'i ɲɛna maa de kun ko n kana f'i k'i ka na Maa bɛ n duguma. Awɔ a bɛ duguma i ka dimi dabila i y'a mɛn yɛlɛ dɔɔni sɛbɛ dɔn n'i tora ka yɛlɛ dɔrɔn olu de ka di ne ye sori dɔɔni kɛ na sa ne ka dadi. Ni tiɲɛna wallahi. Wuli ka na wuli ka na. A fɔ ma ye ko n b'a sɔrɔ duguma. Awɔ. N'a fɔra ko ne de bɛ gala bi mɔgɔ ma se ka nasɔngɔ di ne ma halisa mɔgɔw dun jigi bɛ ne kan ne yɛrɛ jigin kelen waa kelen waa fila de dun na sɔgɔn ye mɛ a bɛ kɛ dɔ ye n'Ala sɔnna a ma a bɛ kɛ dɔ ye bɛɛ dalen don ne la du in kɔnɔ yan ni ne bɛ gala bɛɛ bɛ nisɔndiya hali ni wari ma sɔrɔ ka di ne ma ne kan ka n jeniyɔrɔ fiye o la dɛ n'Ala sɔnna a ma ne fɛnɛ tɛ b'u jigi kɔrɔ ne bɛ taa sugu la ka taa nan san ka na tobili kɛ k'a ja k'a kɛ i b'a fɔ ko n papa yɛrɛ de ye wari di ne ma cɛ sutura kɔni ayi o da kɔni o tɛ to n na o juru tɛ to n na n taa sugu la sisan n taa nan san ka na dumuni duman tobi k'a d'u ma k'a kɛ i b'a fɔ papa yɛrɛ y'a wari di inshallah.
Omar. Sherif. Kunun ta ye. Ni ko ŋa y'a kɛ k'a jara n ye nkalon tigɛ. A ma bɛn ma fiyewu. Aw yɛrɛ b'a dɔn fɛn kelen min ka go ne ye o ye mankan de ye. Aw fitinin ma kɛlɛ min kɛ f'aw kɔrɔbalen. Wa ne yɛrɛ ɲɛna n k'aw kɛra denbayatigi de ye. N'aw bɛ ko faamu aw yɛrɛ ye. O wagati de aw bɛna ne bolo bɔ n da kɔrɔ. Ko muso ko. Umaru e yɛrɛ min ye kɔrɔbalen ye. Ne bolo ni dɔgɔnin ye ko k'i la ko ma bɛn i b'i ala sigi ka kuma de. F'aw bɛna jama wele ne ka du kɔnɔ. I kɔrɔbayara ni ma dɛ. Ma jigin n'a ye k'e bɛ se ka nin kɛ fiyewu. Ma ye min fɔ tiɲɛ don. Yafa ma. Ma ɲini fɛ ka yafa ma. A ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ tuguni. Sherif. Kunun ne ye wale min na wale ma bɛn ma. K'i pɛrɛ i kɔrɔ kunna. Fo i bolo ka s'a ma. E ma dɔn e ye dansago. Ne ye lamara ten de yan. Sherifu. Ɔ e dun y'o kɛ mun na? N'aw ma sabali. N'aw ma sabali. Aw bɛ kɛ ne lada ye. A bɛ fɔ k'aw ba faga. Ma sabali. Ma ala kana sɔrɔ. N ko kuma ɲɔgɔn fɔ sa. Sitanɛ de y'a sɔrɔ. An dusu de y'an kɛ. I bɛ yafa ma. An yɛrɛ b'a dɔn i ma lamɔ nin cogoya la. A ɲɔgɔnna fila t'an sɔrɔ bilen. Aw bɛɛ kɛra dutigi de ye o. Ne bolo ni ko min kɛra n'a ma bɛn a b'aw sigi ka kuma. Mais ka mankan wuli k'a jɔ du kɔnɔ. Nin kelen ma bɛn ne ma dɛ. Ni ala sɔnna ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen. N'aw seginna ɲɔgɔnna wɛrɛ k'a bɛ kɛ baaraba de. I y'a fɔ cogo min na n b'a ta ten. Ni ala sɔnna ni min kɛra min kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten. Wɔrɔ. I bɛ yafa ma n jo t'a la. Fili den sɔrɔ. Ɲɔ fara. Maa banna. N'ala sɔnna ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ tuguni. A kana segin ɲɔgɔnna wɛrɛ kan dɛ. Ni min kɛra dɔrɔn ni min ma bɛn a b'aw sigi k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna de. Balimaya bɛ kɛ ten de. Ni kɔrɔ ma min dɔn dɔgɔnin b'o dɔn. Ni dɔgɔnin yɛrɛ ma min dɔn kɔrɔ kan b'o dɔn. A bɛ fɔ o de ma wudu. Mais bɛɛ ta ka wuli ɲɔgɔn fɛ est-ce que o ka ɲi? O man ɲi. Ni sitanɛ donna nin na sa Ala k'an kisi a bɛ se ka kojugu kɛ ɲɔgɔn na. Yɔrɔ kɔni o tɛna kɛ ko ɲuman ye. I tɛ fɛ k'a mɛn tulo la fiyewu k'aw seginna ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. Ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen. A y'a mɛn. N'ala sɔnna. E wulila ka taa ka ciw la. Ala ka segin ni ɲuman. Ala ka segin n'aw ɲuman. Ala ka bi diya. Fati bolo k'a bɛ kɛ sababu ye ka ne denw kun kari ɲɔgɔn na. K'olu kana ɲɔgɔn kan fɔ fiyewu. Ne fɛnɛ balolen ɲɛna. O tɛ kɛ abada. O tɛ kɛ ka ne balolen to. Tɛ dɛ. N'a bɛ min a k'o kɛ. Sinon kɔni k'a kɛ sababu ye ka ne den ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Ne ye n den ninnu lamɔ maɲumanko la cogoya min na. Ne sera olu tɔnɔ dun yɔrɔ ma k'i bɛna don olu ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛ kɛ ne balolen ɲɛna. Mama bɛ i tɛ minɛ nɔgɔ ninnu diyan ne ko wa. Jɔn ka n tɛgɛ sana o fɔlɔ. Tɛgɛ sana. Chéri A kɛra de. nin ye de ya? Awɔ mun na? Minɛ e ni minɛ ko. Don bɛ na dugusajɛ kan ta. Kabako don. Ni ne furulen san joli ye du in kɔnɔ e lagare filɛ nin ye e ma deli k'ale minɛ ta k'a bila minɛn kɔnɔ e kana ne sɔrɔ minɛnko la bi ko k'o d'i ma. Dege cogo di? Kɔri tɛ ka ko dɔ dogo n na. Mama bɛ
Baasi tɛ. Chérie, a fɔ dɔrɔn ko dɔ bɛ ka i jala kɛrɛfɛla na n'a sɔrɔ a bɛ fɛ k'i furu i tɛ kɔn k'o fɔ an ye dɛ. Mɔgɔ bɛ kɔni b'a dɔn olu ko ninnu ne t'olu kɛ sa i fɛnɛ sa ne k'i dɛmɛ dɔrɔn de. Tiɲɛ fɔ an ye dɛ. Mɔgɔ bɛ foyi tɛ yen ne k'i dɛmɛ dɔrɔn de. I kana ne ka minɛnw minɛ i jija nin ka k'a daminɛ nin kana k'a laban ye dɛ. N'Ala sɔnn'a ma. Kabako tɛ mais mun kɔni ka di ne ye n'a sɔrɔ mɔgɔ de b'i nɔfɛ bɛɛ i k'a fɔ ne ɲɛna i b'a dɔn ne ni e fila cɛla de n t'a fɔ mɔgɔ si ye. Mɔgɔ bɛ n ko foyi tɛ yen n bɛ fɛ k'i dɛmɛ de baara ka ca i ma n bɛ fɛ k'i dɛmɛ ou bien o fɛnɛ ko juguya. Tiɲɛ fɔ n ɲɛna sa. Ala mɔgɔ bɛ yɛrɛ kɔni. Tiɲɛ fɔ n ye sa n'i ye tiɲɛ fɔ a kana na cu mɔgɔ kan an ka to ka wari n'u mara fini sanko ni fɛnw minɛ sanko mana y'a la. E k'i lafiya ba in foyi tɛ yen i b'a dɔn an bɛ min kɛ yan e bɛ taa dumuni bɔ ne bɛ minɛ nɔgɔ ninnu ko comme ça an bɛ teliya o la o tɛ. A chérie. Mɔgɔ bɛ o kɛ sa o bɛ. Chérie ni minɛ ko. O to yen. Tiɲɛ yɛrɛ la n bɛna fɔlɔ n bɛna dumuni bɔ la. Bisa yang mana? Aku mana bisa saya ngate. Ayo, kami nak dumuni ko nung. Papa. Ouais, ça va. Mun b'i la? Ne miiri janyana bi dɛ. Papa cogo di tan? Wallahi. Mun kɛra? Ne kɔni bɛ se ka fɛn kelen min fɔ vraiment n b'i fo k'i barikada. Papa mun foliko de bɛ yen nɔ? C'est-à-dire i ye n sutura quoi. Furuɲɔgɔn la vraiment i ye n sutura i ye n darila bi quoi. N bolo farila quoi vraiment. Papa. Ne nalen aw ye dumuni kɛ la ne miiri janyana dɛ. C'est-à-dire don dɔw la a bɛ gɛlɛya quoi. Wallahi ne sira ɲɛna kun bɛɛ n bɛ ka miiri nasɔngɔ ko la bi. Dɛrɛmɛ kun tɛ ne. Ne yɛrɛ bolo n ko non n ko tobili tɛna kɛ bi. N y'a jɔrɔ minɛ k'a jɔrɔ minɛ mais n tilalen c'est-à-dire nalen so ɲɛ b'a la a bɛ dumuni kɛ la. Vraiment. Papa. I bɛ fo vraiment. N b'i fo k'i barikada vraiment wallahi. O tɛ folikun ye o. I cɛ suturalen ne bolo kɔni o ye furumuso ɲuman bɛɛ ka devoir de ye dɛ. Bɛɛ t'o dɔn. Bon o fana ye tiɲɛ ye mais n'a bɛ ne kun a dun kɔli bɛ e la munna ne t'a kɛ? Furu ye jigiya ni sutura de ye ne m'e sutura ne bɛna jɔn ne sutura? Ne hakili la n ko an bɛ taa an sigi mɛri ɲɛfɛ don ma nin bɛɛ fɔra a kɔnɔna na. C'est vrai que ne tɛ baara la mais i bɛ wari minnu di ne ma ko ne ka n ka besoin kɛ n'a ye ne t'a bɛɛ dun. Ne bɛ dɔw bila kɛrɛfɛ parce que i b'a dɔn don dɔ ka di don dɔ man di. Bon i bɛ wari minnu di ne ma ko ne ka taa sanni kɛ o dɔ mara wari ne ye minnu bila kɛrɛfɛ o dɔ maralen ne tun bɛ ne bolo ne y'o de ta ka tobili kɛ n'a ye a bɛɛ bɛ komi e de ka wari de dun. Ne kɔni bolo o tɛ folikun ye tiɲɛ yɛrɛ la. Vraiment kuma tɛ n da quoi. Kana kuma to yen nɔ kuma man ɲi. Kuma man ɲi. C'est normal ne ka nin k'i ye o. E ni cɛ de ne ka suna ni farida. Ne ka diɲɛ ni ka lahara ye e de ye. Ni ne m'e baraji ɲini yan ne bɛna jɔn ta ɲini. Non. A bɛ komi nin tɛ ne papa ye bi dɛ. Kojugu. Yɔrɔ. Wallahi. A bi kunna ni ɲɔgɔn caman de b'i kan. Yɔrɔ. N tɛ b'i jigi kɔrɔ ni Ala sɔnna a ma. Ala k'i sara. Amina. Ala k'i yɛrɛ sara. Sisan ni lafiyara. Yɔrɔ. Wallahi. T'inquiète. A bi kunna kɔni n'a bɛ ne kun ne t'i ja la. D'accord. N bɛ na n bɛ taa dumuni sigi ka na. Ok. An taara.
Man sɔgɔma. Nse lagare. Naam. Dasira. Hɛrɛ. Nse. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ n na. Ma i dalen don na mun b'i la? Lagare foyi tɛ n na. N fari bɛ de don ni ɲɔgɔn na. Voilà ne nakun y'o yɛrɛ de bi. I bɛ fɛɛrɛ kɛ, I bɛ wuli, an bɛ taa an fari bɔ ɲɔgɔn na komi e yɛrɛ filɛ n'i bɔtɔla ye dɔrɔn I taara I ka tension ta I nana so a banna I tɛ foyi k'o kɔfɛ. Lagare ne yɛrɛ tɛ se ka kuma I fɛ o. A fɔ ka jigin ka yɛlɛ ye ne b'o min kɛ tile kɔnɔ. A fɔ o tɛ sport bɔ. Ma o kɔni tɛ sport ye sa e yɛrɛ b'o dɔn. Lagare o bɛ dɔ bɔ koyi. O tɛ foyi ye. O ye camanba de ye. O kuma I bɛ ban n bolo wa? Ama Megi wuli sa an ka taa sport léger dɔ kɛ ka segin. I m'a fɔ k'i denni ye subaga ye. Ko n'i ye nin da ko min kan k'i t'o to yen nɔ. Ma joli. N tɛ ka taa yɔrɔ la dɛ. I delila sa wuli an ka taa. An bɛ taa an sen bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn an bɛ segin sisan an tɛ mɛn yɛrɛ. Lagare. Ne ka ma. Ne ko mun de ye fasa jata? Walayi ma. Komi I ko ten sa. I jɔ. N bɛ wuli. An ka taa an sen yɛlɛ kɔfɛ carré ninnu na. Voilà. An tɛ mɛn an bɛ na sisan sisan. Ne ka ma de ma. Nin denni ma n'a nin da I nin kan subagaba. Samaya don an ka taa. An bɛ segin sisan an tɛ mɛn o ma. Zoli. Lagare. Tureda. Anchi. C'est Arama. Ça va? Ça va. Sumo. Sira. Yɔrɔ fura de bɛ yan. Eh wala mi yɔrɔ fura na koyi. D'accord. Ne yɛrɛ kun taga tɔɔrɔ dugu kɔnɔ. Ah d'accord. Problème t'a la. Basi foyi tɛ yen nɔ. Tureda mun b'i la? Kɔnɔ de bɛ k'an dimi. O daminɛna a mɛnna. Wallahi depuis surɔ ne kɔnɔ bɛ k'an dimi. Tureda depuis surɔ o b'e la e m'o fɔ ne ɲɛna an dun bɛ ɲɔgɔn kan so kɔnɔ. Ala wallahi ne tun b'a dɔn ko depuis surɔ a bɛ na n fɛ n k'a bɛ ban n ye fura ta ka dɛsɛ. Tureda tiɲɛ yɛrɛ la I y'o mun k'o ma bɛn n ma. Ayisa. O tuma an ka sigiɲɔgɔnya nafa bɛ kɛ jumɛn ye? O tɛ foyi ye. Ne hakilila k'a fɔ kɔni ko n'aw kɛra kansinamusomaw ye ni degun bɛ dɔ kan dɔ de kan ka baara kɛ. E ma ŋɛnɛ ni ne ma e ka baara kɛ place la sisan ne yɛrɛ banana est ce que a courage bɛ e minɛ ka na ne ka baara kɛ wa? I ma ŋɛnɛ ne bɛ so kɔnɔ I kelen tɛ so kɔnɔ fosi dugu bɛ jɛ I b'i kɛ baara kan ka ne dalen to. A bɛ kɛ ten de wa? N da awɔ a filɛ sɔgɔsɔgɔ yɛrɛ b'a la I b'o fɛnɛ fɔ n ye. Wallahi n ye fura ta ka dɛsɛ. E ni Ala cɛ bɛ se ka baara kɛ nin kan kan? Ala n bɛ n débrouiller. N bɛ n débrouiller. Tulokungɛlɛya dabila sa. Non, furala in ja. Ayisa ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ sa Arama. Tureda I ka furala in ja. Ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ n bɛ deli n bɛ se k'a kɛ o. I ni Ala cɛ n'a fɔra e ko e ma ŋɛnɛ ne bɛ e to baara la yan ka bɔ e bɛ dɔw la. Arama e ka gala e b'i ka baara kɛ a to n ka kɛ sa. Tureda I ka furala in ja. Bɔli yɛrɛ ma bɔ bilen ne tun tɛ ka taa yɔrɔ si ko ne tun bɛ ka taa n terimuso de fɛ yen nɔ. Ka taa yala fula ten dɔrɔn e ma ŋɛnɛ k'i to baara la yan ka bɔ wa? O tɛ se ka kɛ. Sigi kun ye de an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Ni mun degulen don dɔ ka hakili sɔrɔ k'o dɛmɛ. Mais n'a fɔra e ma ŋɛnɛ ne bɛ n ka saki da n kan na ka bɔ. Nafa jumɛn b'an ka sigiɲɔgɔnya la? T'i reposer. I bɛ hakɛ to. I jɔ ne yɛrɛ bɛ n bɛ fura in bila fɔlɔ n taa fini bɔ n yɛrɛ la n ka taa. I bɛ hakɛ to i y'a mɛn. I ka nafɛnw bɛ fan jumɛn? A bɛ gabugu kɔnɔ. Ok. Ma nin tagama nin yɛrɛ tagama in ka wusa ne ma koyi. Yɔrɔ de. A bɛ ka n senw fasa bɔ ɲɔgɔn na o. Ne y'a f'e ye ma n'i ka na an ka taa an sen na yala yala. E yɛrɛ b'a dɔn ninnu ka ɲi ma kojugu. O sayara ma koyi. An bɛ to ka nin kɛ so an y'a mɛn. N'an tora k'a kɛ an n'a ma kɛ wagati bɛɛ. Wagati ni wagati. N'an tora k'a kɛ a bɛ wusaya. Payi ma ko dɔ kɛra o don ne yɛrɛ ɲɛna k'a f'i ɲɛna. O ye mun ye tuguni i bɛna n jatigɛ. Ayi ma kana siran kojugu tɛ kana siran sa i b'a dɔn o don o kɛ ne bɔtɔ n ko n bɛna datugu ne de filɛ ka Fati mankan mɛn telefɔni na a bɛ pari wariko kuma na
ko awɔ dɛ ale ka pari wari ma dafa dɛ parce que ale tɛ ka ga kɛ sisan ja a bɛ to ka nasɔngɔ de tigɛ tigɛ dɛ k'o kɛ pari wari ye. I ko mun? Ma Fati kɔni walayi n y'a ye o don n kɔrɔ kunu yɛrɛ an kɔrɔ n bɔra n ko n bɛna da tugu n bɛnna n'a ye a bɛ telefɔni na a bɛ k'o ɲɛfɔ k'a tɛ ka wari sɔrɔ. Fati ayi ne b'a sɔn a dɔgɔden in bɛ sɔn ko caman ma mais ma jigi k'a fɔ k'a bɛ nin fɛnɛ kɛ dɛ nasɔngɔ a y'a kɛ dɛ i ɲɔgɔnnaw bɛ ta ka pere na diɲɛ don o don k'u cɛw ka nasɔngɔ dafa e ta ye k'o tigɛ de Fati ne t'a dɔn den in bɛna changer don min na n m'a dɔn fiyewu den in bɛna changer don min na n'i kumana u b'a fɔ k'i ka jugu waliden ma mɔgɔ bɛ nin kɛwale kɛ k'i bɛ diya mɔgɔ ye jogo sugu bɛɛ a bɛɛ bɛ den in na e ka dumuni bɛ kɛ nin na cogo di a bɛ diya nin na cogo di a ma nɔgɔ dɛ lagare mɔgɔninfin kɛ fɛn min ye fɛn min kɛ i b'o de nafa sɔrɔ a to yen kana fɛn fɔ dɛ kana fosi de fɔ a to yen ni ɲɛ b'i ɲɔgɔnnaw ta la don o don olu ta bɛ ka furan ka b'a minɛ kɔnɔ don o don e ta de bɛ ta ka taa di gerebu denmisɛnninw ma o yɛrɛ ye hɛrɛ ye a tɛ maloya Fati tɛ maloya dɔɔni ma maloya kisɛ kelen tɛ Fati la an ka taa ne e ko an tɛ bi ta in yɛrɛ bila ta ma an ka dɔɔni kɛ mais ma kana to mɔgɔ ka bɔ a kalama ko ne y'a f'i ɲɛna dɛ ne b'o fɔ jɔn ye sa komi ne tɛ n ka fɛn dogo i la ne mana bɔ fɛn min kalama dɔrɔn ne b'a f'i ɲɛna donc kana fɔ mɔgɔ ye ko ne y'a f'i ye dɛ ne t'o fɔ mɔgɔ si ye sa Lagare i hakili sigi mais n'i ye fɛn o fɛn mɛn nin n'a ɲɔgɔnna la e k'a da ne kulo kama nin n yɛrɛ b'a dɔn n bɛ min kɛ o m'a f'i ɲɛna o ma an ka dɔɔni tagama an ka kare munumunu o la an bɛ sɔrɔ ka taa so mais n'an bɔra kɔfɛ kare nin kan ne tɛ tɛmɛ o kan bilen dɛ problème foyi t'a la an ye caman kɛ sa o i m'an si fasa yɛrɛ bɔ walayi ma joli an ka taa walayi ma Lagare Fati ta in kɔni kuma t'a la Fati tɛ changer ne y'a f'i ɲɛna ne y'a f'i ɲɛna a mɛnna Fati tɛ falen kuma tɛ Fati ta in na bilen dɛ Fati tɛ yan kɔni Adère ne kun kan k'e wele Tere jɔn bɛ tɛ sigi la kuma u ye baarakɛla de ta sinɔn yan nɔ Sherifu bɔra wa Amadu papa fana tɛ yan te yɛrɛ tɛ nin kɔnɔ yɛrɛ ayi Sherifu Fati ni fɛnɛ min ko na sugu ye komi n ye te tɔni dɔ de ye e ko e t'i yɛrɛ bonya ni ko sugu ninnu ma kun jumɛn de la de ni fɛnɛ bɛ kɛ yan e bɛna ka na mɔgɔw sɔrɔ tewu la i t'a dɔn mɔgɔ min yɛrɛ tɛ sigi i bɛna dɔrɔn ka na o baraja ta dɔrɔn k'o jɔ i da la ça c'est quelle manière ça Sherifu nin tɛ fitinin de fɛnɛ kama i bɛ ka fɔ k'i bɛ ne dɔgɔya donc ni e ye min kɛ nin i t'a dɔn i ye ko kɛ yan mais nin tɛ kojugu ye o et puis te yɛrɛ tɛ fɛn min kɔnɔ yɛrɛ fitinin dɔrɔn de b'a kɔnɔ n y'o ta k'o min o sera diɲɛ wuli ko la Fati il est temps que tu te respectes pas i yɛrɛ bonya ko sugu dɔ ma i b'a dɔn e ya depuis e nana du in kɔnɔ ne y'a dɔn ko e ça va pas wallahi mais ne mun manière sugu ye i yɛrɛ ladamu sa Sherifu wa kana na n dɔgɔya n t'o fɛ kana n dɔgɔya dɛ n'i ka te min o ma bɛn tiɲɛ ma n'a ma bɛn i ma i bɛ yafa ma mais i kana na n dɔgɔya n t'o fɛ kana n dɔgɔya e bolo yɛgɛkɛtɔ ye ne kɔrɔ b'a yɛgɛyɛgɛ kɔrɔ n'i dɔgɔya i bɛna mun kɛ n'i ye n dɔgɔya min bɛ bɔ a la an b'o ye i bɛna mun kɛ i jigi dalen n'i kana na ne dɔgɔya bolo yɛgɛkɛ jɔn ne kɔrɔ e ye jɔn ye ko bolo tɛ yɛgɛyɛgɛ ou bien e bolo k'i jigi dalen don fɛn dɔ de kɛ yan so kɔnɔ yan ala cɛ i tɛ sabali
I tɛ sabali. N tɛ sabali. Yɔrɔ depuis nana yan nɔ n ka kuma s'i ma. Ne ta seri ma. Fati sabali. Min b'i fɛ o fɔ n ka mɛ n kana dɔgɔya di. N'i y'i dɔgɔya dun. Ne ko n kana dɔgɔya di. Ni ne ye dɔgɔya filɛ. N'i kana na ne dɔgɔya. E bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye. Umar. Sherif bana ka ne bugɔ. Mais ba mun na kɛ? A bɛ bugɔ pare ba. Mun kɛra? Umar. Cɛ kuma ye muso fɛ. Ne yɛrɛ sigilen bɛ yan sɔgɔmada la n bɛ n ka thé wuli la. N wulila ka don so kɔnɔ n bɛ ka taa fɛn dɔ de ta. Juste le temps que n bɛ na n bɛ n'a sɔrɔ barada b'a da la. A bɛ k'o min. O fana ye ma ne yɛrɛ ye. O ye kojugu de ya. O ye kojugu de ya. E tulo b'a la. O ye kojugu de ya. Ne man kan tɛ ka kuma a fɛ kan parce que a ye min kɛ a ye ko kɛta kɛ ne yan. A y'a tiɲɛ. E bɛna ne muso bɔ parce que a ye ka teliya. O sera nin na. O sera nin na. To ko sera nin na. Courage man. Kɔrɔ sabali dɛ. Non, sabali dɛ. Kɔrɔ yan t'a la dɛ. I muso non, ayi maman a y'a jɔ bani. E bɛna ne bɔ o de la. I muso n'a tɛ place n b'a bila place la. E tɛ se ka ne bila n place la. O t'a fɔ ale bɛna don i la. Ne b'a fɔ i fɛ t'o mɛn yan. Ma jama tuma bɛ Sherif ka yɛrɛ don i lafiya. Sherif bɛna ne muso bugɔ parce que k'a ye tita ko kɔni. Ma Umar fana tɛ se ka na ni muso dɔ fana ka n'o bila an ka so kɔnɔ ko b'an dɔgɔya k'an tɛ se ka kuma. Ne ye dɔgɔya. Ma ma kɛ ten yɛrɛ. A ma kɛ ten yɛrɛ. Ne nana dɔrɔn ka t'e ta dɔrɔn k'a min. E bɛ sɔn ka ko fɔ ne de ye. Sherifu. E bɛ sɔn ko fɔ ne de ɲɛna. Umar sabali. C'est pas pan i kunkolo est-ce que i kunkolo a kɛnɛ. Umar sabali. Ma ɲɛ t'a la. I tulo t'a la. I tulo t'a la. Sherif. I tulo t'a la a b'i bolo jɔ ma. O taara fa de b'i la. I bɛ kuma i kɔrɔkɛ ma tan cogo di. Umar la kan ka tɛ bɔ. Umar n'i y'a faamu e fɛnɛ b'i muso nɔfɛ kɛlɛ la. M'a nɔfɛ kɛlɛ de fɛ a bɛna bugɔ ko parce que k'a ye teli. O sera nin na. Ne ko ne b'i muso nɔfɛ kɛlɛ de la. E ko t'i muso nɛgɛsɛ mankan na. Wallahi ma n y'o de fɔ kan. Sherif bɛ jama o jama la wallahi de b'a kɔkɔ o de don quoi. Sherif bɛ jɔ ne b'a k'a bolo kɛ ta ka taa ne yɛrɛ ɲɔgɔn. O ye bi yɛrɛ. Donc e fana non maa sabali sa. Maa tiɲɛ fɔ dɔɔni sa du in kɔnɔ sa. Ala ko n b'a ka tiɲɛ. Kana Sherif. Mɔgɔ lankolon. Bɛɛ dama bɛ wallahi. Ni mankan ye ko mankan tiɲɛ. Ne bolo k'a bɛ bila ta a tɛ bila ta ni. O y'i kunkolo. N'i den ka se ne muso ma k'a tɛ bila ta n'i den s'a ma hali n'a fa b'i la. Ma mun de kɛra. I y'a faamuya. E bɛ fɛ k'a bugɔ i muso kama. I bɛ fɛ ka Sherif bugɔ i muso in kama. Ma ko bɛɛ kɛra e ɲɛna. Ko bɛɛ kɛra e ɲɛna. Ni den y'a sen suya ka ban ne ka so ni hɛrɛ fara la. Ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye wa? Ni musonin kama. Ni ye hɛrɛ ye. E ma mun bɛ yen nɔ. A sera k'i ɲɛ yɛlɛ o. A bɛɛ tɛ nin de ye wa? I cɛ minɛ ka taga n'a ye. A ye manama ko da kan. Fati yo ne bɛ yɛrɛ ɲininka e kun nana mun de la yan bi? Ma ni nana e foli. Fati n'i tɛ tobili la n yɛrɛ fari ka foli kɔ. Parce que e sen su o su ne ka du in kɔnɔ yan mankan de bɛ wuli k'a jɔ. I y'a mɛn? N y'a fari ka foli kɔ pewu. Ala ye muso jugu d'i ma kɛ a b'i ka so kɛ problème y'i bolo. Mun de bɛ yen? A bɛɛ tɛ nin de ye wa? A na o na o n'a ko de don. A na o na o n'a ko de don. Wagati o wagati ni ko k'a ko bɛ nɔgɔya o tɛ nɔgɔya. Ou ni Sherif bɛ ɲini ka kwaba ko da ɲɔgɔn kan bi k'a sababuya kɛ ni musonin ye. O de b'i ka kuma bɔ n bolo. E Fati kɔni. N'i ye kɔlɔkɔlɔ ye. E na o na f'e de ka kɛlɛ wuli du in kɔnɔ yan. N'i tɛ ɲɛ a kɔ i tɛ to yen nɔ k'i bɛ na tobili min yɛrɛ kama o tɛ kɛ ka ɲɛ. I kɛlen ko ɲama nafa foyi de t'i la. Ne bɛ na e yan n'a figi. N'i ye kɔlɔkɔlɔ ye. Ni fɛnɛ ka ne dɔgɔya. Wallahi bi la e b'a dɔn ni furu tɛ e tɛ ne dɔgɔya. N kana na yɛrɛ ni tobili yɛrɛ nege tɛ ne yɛrɛ la yɛrɛ. Fashion Birthday événement ye min labɛnnen don par la maison de couture Omnium walasa k'an ka ladala finiw lakodɔn wa nin défilé in kɔnɔna la an ka ladala finiw bɛna yɛlɛma ka kɛ modèle ye minnu bɛ tendance kɔnɔna la denmisɛnnin bɛ se k'o don wa maakɔrɔba yɛrɛ fana bɛ se k'o don an ka nin édition filanan in kɔnɔna la
an kelen no ka surprise baden ba de labɛn aw ye défilé de mode b'o la exposition et vente b'o la prestation d'artiste b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman wa ne yɛrɛ fana faralen bɛ kɛ jama kan un seul jour une seule date le 13 décembre an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ mémorial Modibo Keita kɔnɔna la 16h wagati pour que kana nin défilé ba in diyabɔ wa a tɛna kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ le rendez-vous à ne pas manquer. Ne tɔɔrɔ bɛ kɛ mun démodéler o kan walahi. I ye min kɛ kun du kɔnɔ yen duba kɔnɔ yen je veux que ça soit la première et la dernière fois nin ka k'a laban ye quoi Fati e ye kɛ mun démodéler de Mais papa ne t'a dɔn ka taa kɛlɛfu wuli ka taa mankanfu wuli ten so kɔnɔ ten manamana ko la papa o sera Bɛɛ b'i da yɛrɛ ɲɔgɔn na. bila ni état in bɛɛ la min bɛ n yɛrɛ bila la min yɛrɛ bila la e bɛ se k'a fɔ ni san pɛrɛ cɛ i ye kuma min fɔ k'o de ye vraie version ye i ye kuma min fɔ k'o de ye tiɲɛ ye et puis i hakili la k'i bɛ se ka ne ni balimakɛ bila ɲɔgɔn na i hakili la k'i bɛ se ka ne ni balimakɛ bila ɲɔgɔn na dugukolo sanfɛ o mɔgɔ ma dilan o mɔgɔ tɛ yen o mɔgɔ tɛ yen ne ye défense ta n ye défense ta mais mɔgɔ si tɛ se ka an ka balimaya tiɲɛ o tɛ yen o sirilen bɛ larusi de la maa si tɛ se k'o tiɲɛ maa o maa n'i ni dɔ bɛ taa bilayi i bɛ taa n b'i effacer ka bɔ an ka diɲɛlatigɛ la pewu i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tɛ se wa an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ tɛmɛ e fɛ c'est du quoi ça manamana kɛlɛ manamanakan fɔ c'est à dire e yɛrɛ ye e Fati yelen sitanɛ de ye quoi walayi ala nin bɛ mun ɲɛ i ye nin bɛ mun ɲɛ i ye ne yɛrɛ fana m'a ɲini k'a faamuya n ye n ta i fɛ ka mankan wuli c'est la dernière fois nin y'a laban de wa a kana bila i kunna diɲɛ kɔnɔ ko ne bɛ n'i dɛmɛ tuguni kɛlɛ la quoi wa kunun n ye défense ta mais a banna parce que i tɛ tiɲɛ kan i tile kelen ma deli ka kɛ tiɲɛ kan ma si ko la i tɛ changer kuma bɛɛ manamana kɛlɛ kuma bɛɛ manamanakan fɔ kuma bɛɛ n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na quoi ka daminɛ kɛlɛfu la depuis ala y'anw da depuis an y'an yɛrɛ dɔn ko an ye den ye ne ni n dɔgɔnin ma deli ka kɛlɛ ta wa ne ma deli ka kuma fiyewu k'a y'a bɔ n ta la ou bien k'a y'a kuma k'a yɛlɛn ta sanfɛ mais ko n'o kunna ne bɔgɔ e kama ne dɔgɔkɛ wulila k'i jɔ ne kama ko mun a kunna ne bɔgɔ e kama a kɛra yan o ko jɛ la k'e jɔn c'est la dernière fois nin y'a laban de n t'i ɲɔgɔnna tɛgɛ bilen min yɛrɛ bɛ n faga quoi i tɛ kuma duman foyi de mɛn ko nin kuma in bɛ ka fɔ ah vraiment Fati est comme ça Fati est bien Fati est bien i t'o mɛn diɲɛ na yɔrɔ maa yɛrɛ kɔni tɛ o de kɔni b'i musala de fo y'a taama musala la sisan a bɛ k'a yira de i ka ko man di maa ye a bɛ k'a yira fan bɛɛ mais a bɔra i yɛrɛ la i yɛrɛ jogo de don i yɛrɛ jogo de y'a to maa bɛ k'a yira adama furula ka ne sɔrɔ furu san joli bi yan nka bɛɛ b'o tanu bi i y'o ta ka ko yira ko bɛ nafikala ko fɛn wɛrɛ a ka fisa n'i ye de a ka fisa n'i ye a bɛ hɔrɔnya dɔn a bɛ adamadenya dɔn a bɛ mɔgɔninfinya taabolo dɔn a bɛ taa siraw dɔn ne b'a fɛ musow ka kɛ cogo min na i ma kɛ ten nin y'a laban de tɛ n balimala bila i ye dɛ n tɛ fala bila i ye n tɛ bala bila i ye n tɛ dɔgɔla bila i ye n tɛ kɔrɔla bila i ye wa diyagoya i bɛ bonya ni min bonya bɛ n sɔrɔ i ka sira kan wa conséquence fɛn b'a la i b'a bɛɛ ramasser n'importe quoi a dan de nin si ka mun gɛlɛyakanw la ni ko ni siran na k'e bɛna diɲɛ wuli ne da la ne b'a dɔn kɔni a bɛ ne bɔ duba tobili la walima a bɛ kɛ ko wɛrɛ so in kɔnɔ un point intérêt i t'a fɔ ka taa o ni fana ni min dɔn ne b'o dɔn duba tobili n ka bɔ a la n'a ma ɲɛ man d'u ye ka ban n ka bɔ a la dabɔkun y'o de a foyi ala fɔlɔ an ka bɔ ɲɔgɔn kan
walima i yɛrɛ ɲuman i fɛnɛ b'a conséquence ta Grand sœur. Oui. An sɔgɔma. C'est Kureja. Nam. Ça va? Ça va. Kan nebi. Kan foyi tɛ yen. Kɔrɔ baasi t'i la? Tɔɔrɔ tɛ. Si. Baasi tɛ yen kɔni. Walayi baasi foyi t'i. Alhamdulilayi. Si. Si. Cɛ i parlen n'o bɛ dɛ. Ah, merci kɛnɛga ye. Kureja tiɲɛ yɛrɛ la. I mana fini o fini don a b'i minɛ. Ah, écoutez ya. Walayi. E t'a dɔn ko ne bɛ kɛ de la de ka grand sœur. Ah, e ma ne burankɛ tɛ ka se ka foyi b'e ta la. Kureja tiɲɛ yɛrɛ la. Fini ko de bɛ yen bi ya. Walayi. Ah, d'accord. Kalanden ta ya. Problème t'a la. E bɛ se ka nin bɛɛ ko ɲɔgɔn fɛ. N bɛ se. Problème t'a la n y'a mɛn. A man ca kosɛbɛ o ɲɛ t'u la daranw de ka ca la. Ah, ok. Awɔ. Chérie, Ça va? ça va? Kan nebi. Kan foyi tɛ yen. I ka ko Taa kɛ. fini wa? Walayi bi ta ye fini ko ye. Wɛrɛ ni sɔgɔma. Ça va. Ayiwa grand sœur n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka na n y'a f'i ye visite de bɛ n bolo donc n bɛ boli ka t'o la ka na dɔrɔn ka na n ka fini d'i ma i b'a Y a fo pas de o tɛ problème. E tɛ maloya. I muso ɲɔgɔn k'i ka fini dɔ ma o b'o ko. I fɛnɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Chérie, kalanden t'aw ya? Kureja. Nam. Taa i ka ci la. n y'a mɛn ayiwa grand sœur k'an bɛn Awɔ k'an bɛn. ni ma n ta bɛ dabɔ o kama Ala ka segin ni ɲuman ye. ami amina Ala ka sira diya. amina yɛrɛ bi K'an sama bɔ a la. n'ala sɔnna Kalanden t'a ya? Problème foyi t'a la. Ne bɛ aw ka bila de la o. Mais chérie. Ne bɛ fɛ k'a dɔn mun yɛrɛ kelen de bɛ e ni Kureja cɛ. Kudeja. Kudeja ɲakuma du in kɔnɔ. Ne kɔrɔkɛ ye ne minɛ ka ne bugɔ Kudeja ye. Depuis o don k'a ta o don na ka n'a bila bi la ne ye n kale de n ko n b'a bɔ a la du in kɔnɔ yan. Awɔ dɛ. Lagari wala. Kudeja tɛ e kɔrɔkɛ muso yɛrɛ ye. Sherifu ye bugɔ a ka mɔgɔ bugɔta de t'i ye. Komi ma kɛ ɲina a ma kɛ salon fo don jan ko halisa o rancune de gardelen do i kɔnɔ k'o tɛ dabila. Mon bébé, i ka wajulukan ninnu a tɛna don ne kunkolo kɔnɔ. Wajulukan ko kuma tɛ o chérie. Ne y'i kɔrɔkɛ muso ye ne ka di e ye. Ni ko ko ka di ne du in kɔnɔ e b'a kɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ da bɛlen don de ma ko ne ni e de bɛ parti kelen na tiɲɛ tɛ mais a kun ka di ne fɛnɛ ye i bɛ ne minɛ cogoya min na i k'i kɔrɔkɛ tɔ ninnu i k'i kɔrɔkɛ muso tɔ ninnu bɛɛ minɛ ten an bɛɛ y'i muso de ye o n'a fɔra ko Kudeja ka ɲi Kudeja ta tɛ se mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ bonya Kudeja yɛrɛ bɛ bonya mun da maa kan o k'an ye fa mais kuma bɛɛ e b'a dala ten a mana ɲuman kɛ juguman n'a ye juguman yɛrɛ k'o ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan i fɛnɛ k'a bila i kunna Lagare k'i ye muso de don dɔ i fɛnɛ bɛna taa dɔ de ka so de mun bɛ ka kɛ i bɛ ka mun kɛ Kudeja la n'i cɛ dɔgɔninw taara o k'i la a bɛ bɛn i ma a bɛ bɛn i ma i kɔni ka di ne tiɲɛ yɛrɛ la i ka di ne yɛrɛ mais i bɛ ka mun k'a lajɛ i ka i bolo segin kɔ a tɛ nin mérité quoi Kudeja tɛ nin mérité walayi i muso de don i y'a mɛn a. N'i ka kuma mɛn bon n b'a lajɛ mais n tɛna se ka f'i ye n ko n bɛna k'i ta yɛrɛ mais n b'a lajɛ. K'a lajɛ yɛrɛ. N b'a lajɛ. Ok problème t'a la. I ka fini ko. Ayi dɛ ka fini ko. An b'a ko ɲɔgɔn fɛ kɛ. Chérie fɛnɛ sa ni ko bi sa. Ne m'a f'i ɲɛna ko baara daminɛlen de ye nin i ye minɛn ko yan o don an bɛ fini fɛnɛ ko. Ok a daminɛ n bɛna sisan mon bébé n bɛna sisan o ko y'a mɛn. Problème t'a la i ka na dɛ. Awɔ n bɛna. Jɔ ne yɛrɛ ka taa bɛn wariw ta ka na fɔlɔ. Ma baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen ma. I yɛrɛ don. Awɔ. Baara yɔrɔ. Alhamdulilah baasi foyi tɛ yen. E ye sanfɛ yan. O ka di? O Maro kɔni ma juguya sa. Kuma dɔ la ne kelen de bɛ kɛ dugumala yen nɔ. N ɲɛnafin ni minɛ wagati ni wagati ne bɛ yɛlɛ Adama fɛ an bɛ baro dɔɔni kɛ. Ok. Baasi t'o la. Baasi bi awɔ. Sanfɛla yɛlɛni kɔni a ma nɔgɔn dɛ. Kuma dɔ la fɛnɛ a bɛ farisogo bɔ ɲɔgɔn na. O fana ye tiɲɛ. C'est bien. O Maro. Ne tun bɛ fɛ k'a f'i ye kalo sa in na i k'a lajɛ ka malo ni ɲɔ ta. Ka malo ni ɲɔ ta. Nin y'a kalo 2 de ye. Sherifu bɛ k'a kɛ a bɛ malo ta a bɛ ɲɔ ta.
kalo fila. D'accord. N y'a faamuya ma. N'a bɔra nin na n'Ala sɔnna Serifu tɛ ni malo ni ɲɔ t'an bilen n bɛ ɲɔ jɔyɔrɔ la maa si tɛ ɲɔ ni malo t'an tuguni n'Ala sɔnna n y'i ka kuma mɛn. Ni ma n tala olu ma koyi ni ma dabɔ kojugu fosi kama ko nin y'a kalo fila Umaru bɛ k'a ta Serifu bɛ k'a ta o de to ne y'a f'i ye mais ni nin bɔra la ma ne m'a fɔ n k'i ye kuma jugu fɔ c'est à dire ne tɛ ka min faamuya ne bolo ni gɛlɛya ye ne sɔrɔ ne ka famille c'est à dire n ka denbaya de fɔlɔ kan k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ na nin waati in na ne yɛrɛ kɔni bolo kɔ ma san joli ne de bɛ ka nasɔngɔ bɔ san joli n bɛ ka malo ni ɲɔ ta san joli ni mɔgɔ bana ne de b'a tigi furakɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ du kɔnɔ ne de bɛ k'a bɛɛ kɛ dépense fɛn o fɛn bɛ yan san joli ne de jɔlen don n'a ye nin waati laban in na kalo fila Serifu ye ɲɔ ni malo ta o bɛ ka gan o la ou bien a ganna e de la je sais pas quoi n tɛ k'a faamu quoi donc c'est bon a ka ɲi ta bɛɛ kungo ye genre n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na quoi ma c'est bon a ka da i ye cogo min na bilahi maa bɛ kɛ n'Ala sɔnna problème foyi t'a la n bɛ jɔ n jɔyɔrɔ la n bɛ ɲɔ ni malo ta problème t'a la problème foyi t'a la. Umaru ni ma n ta da olu ko gɛlɛya ma i bolo sa. Ma fɔ i y'a gɛlɛya. Serifu yɛrɛ ma fɛn fɔ. E ye hakilina de fɔ ne y'a faamuya i ye min fɔ i ye kuma min fɔ ne y'a faamuya basi foyi t'a la ma kɛ i y'a fɔ cogo min na a bɛ kɛ ten n'Ala sɔnna problème t'a la o. Nin fɛnɛ ye kunnadali daminɛlen de ye o tɛ sa ma kunna bon i fɛ kuma de bɛ tan o de kama. Mais nin y'o de ye o sinɔn nin bɛɛ fɔ ko malo ta ɲɔ ta o sera nin bɛɛ fɔli la ne ya n'i dɔgɔnin bɛ ka kɛ kalo fila nin bɛɛ fɔ mun na sisan n y'a faamuya. Ma yafa ma Ala ni kira kama ne de tun y'i faamuya ne ko n k'i y'a fɔ cogo min na n k'an b'a kɛ ten problème t'a la o e tɛ a essayer ka mɔgɔ faamu n kan ka taa ci dɔ la n b'o ɲɛnabɔ. Ne fɛnɛ ma kuma jugu fɔ. Awɔ yafa ma n y'a faamu. Awɔ kɛ kalo fila cɛnin kelen b'a la o fɔli tɛ se ka kɛ kojugu ye dɛ. Ma i ni Umaru tun bɛ kuma min na sisan nɔ ne jɔlen tun bɛ da la ne y'a bɛɛ lamɛn ma e man ka ɲɛ Umaru la dɛ n'a fɔra Umaru an bɛ so min kɔnɔ nin Umaru de y'a jɔ ka tila tuguni ka jɛ nin so in kɔ ka so in to an bolo ka taga so wɛrɛ kɔnɔ ka taga sigi yen nɔ yan du in ko bɛɛ ye Umaru ye an dumuni Umaru an to Umaru hali n'an banana Umaru tile fila in na ni tile damadɔni yɛrɛ n tɛna fɔ tile damadɔni yɛrɛ ni kalo fila in kɔnɔna la Serifu kelen ka malo ni ɲɔ tali min daminɛ e b'a fɔ Umaru ɲɛna ko Umaru k'a ka responsabilité ta ma ne ba ye mɛ to ne ka n cɛn f'i ɲɛna dɛ nin kelen ni kɔni na ne tɛna don i fɛ. Lagare o n bɛ ɲininka e den de ye ne ya e den de ye ne ko ne tɛ se ka hakilina fɔ n ka du kɔnɔ ma n ye mun kuma jugu de fɔ n ye kuma jugu kelen bɛ jumɛn de fɔ e k'o fɔ ne ye ta. Ma ne ma f'i ye kuma jugu fɔ. N ye jumɛn kɛ. Ne ma f'i ye kuma jugu fɔ mɛ nin kelen ni de tiɲɛna ma ne tɛ se ka fara i kan nin na n'i ko a bɛɛ la mɛ nin kelen ni kɔni tiɲɛna n tɛ se ka sɔn. Lagare bɔn hali sini n ye malo ko fɔ Umaru a b'a ta ka na a kelen tɛ to ten n bolo. A filɛ nin ko n'o ko ni Serifu ko n'o ko ni Serifu hali ne min y'i ka Lagare ye ne b'a dɔn ko Serifu de ka di ye n'i denw bɛɛ ye ma i kɔni i k'a lajɛ dɛ a lajɛ yɛrɛ yɛrɛ de ne ni n ka denmisɛnninya ne bɛ nin yɔrɔ f'i ye mɔgɔ bɛ tiɲɛ f'i masa ye a tɛ foyi kɛ a tɛ foyi bɔ den masaya la ko ninnu i b'a da i ɲɔgɔn i b'a lajɛ. Lagare ne dun ye fusamaciya jumɛn k'aw ni ɲɔgɔn cɛ nin na de malo ko fɔlen Umaru ye o kojugu yɔrɔ o muso fila de bɛ Umaru bolo yan a man k'a kɛ yan a kan k'a kɛ a tun b'a bolo wagati min na a tun b'a kɛ o ma ou bien ne m'o dɔn ma ne jigirila Zeyinɛ walayi tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ ne jigirila walayi nin kelen ni kɔni ne tɛna don i fɛ dɛ. Lagare nin ye yɛrɛ kumakan yan ma ne bɛ na Lagare ne dun ma kuma jugu fɔ ne ma kuma jugu fɔ bi ne ma kuma jugu fɔ sini Fati y'o ye Fati bɛ fini mura donna
a y'o y'a kunkolo dilanlen don ne ka malo ni ɲɔ bɛ taa koyi foyi t'o tali bali lagari n'a y'i diya cogo cogo a kɛ ten i bɛ tila ka segin ne ma warimisɛnnin ko ma n'i minɛ sisan kɛ i bɛ na ne sɔrɔ yan Allah yang besar mani Allah sudah kada vedene Allah ini tu saya kena soro ya Allah limna kita kau di Allah limna kita kau di Kureja, ini jauh sih ranjau mah. Kureja, kau mana pergi? Mana kira? Mana? Dokter Sulami, dokter ayah nak konser di Solo. Ala lagi. Supaya kena vedene. Cigi ala le pakai tu koji. Ala le jadi nak pui. Le pakai tu koji. Kureja, mak. Doktor pasal ni mah. Sakit ni, berapa sih? Mau puasa? Cik Allah, dengan kau kita kau disah. Nemna kung korota kam duko no bugola jeto ko di. Nemna sigidala jeto ko di. Mugo bina mune fone ma. San judi. Ma de soro. Kudeja. O telete slameria. Ha? Ni mukli. Ateka dalaka. Ala mana jinatige feke. Abli kuna kori kai. Ne furu chendo ke. Anga desoro. Mais ni de masoro. Alhamdulillah. O finala ka latige do. Hein? On m'a seka kuleka kashi ni femme ça, hein? Est-ce que ni papier encore c'est la fin du monde? Fora kule tetse ka soro de. Oui, docteur ko makani o. Mais docteur so chaman be bio. S'il le faut, amitani ali extérieur là. Hein? On va tenter nos chances. Arrête de te mettre dans cet état-là. Hein? N'indabla ça. Moins fin bénédictien qu'on m'a belatigué. Ni be fait ta extérieur là kata amitani fin que. On va aller le faire. Hein? Des body. Nala do you bole baso.
Nala mala tigere alhamdulillah antanga furu kono antanga herela here chama wore bien kuy yana kuma fam wa nore bi yakli lafia ka foko ni ko yen ne flan no gonche ko dem na ne bla ko ngam so freta we flana ko ni fe no yakli boko hein je ne le ferai jamais pas quand même pour ça au bo yakli la nete fali ni ka do nye kan so no musorobo i to te fe mo shika ni do nye ka ni fla ça c'est une situation de couple on va le gérer ensemble OK yenga kuma famo je veux pas que tu te mettes dans cet état hein? Tu m'as compris? Allez viens Makun, kanakashi, makun. Elle en a ça, mais. Quand il s'est dit allongé d'homme. Il a allongé d'homme. On t'a ramené. Chidabla ça, chidabla. Chidabla diable. Ah, tu vois là. Il fait mon couvert d'âme, le toi, tu connais. Muso dunga dinko mano. Nini turani akila sa. Antina lafia. Ntoro ni fena bika mun dokotoro na sugiyo ko. Ha? Muko be ni fo muso yeta directement flagrant. Afa yana na chekana. Oh, ma nyame. Ulam tala. Sheriff. Are you there? Sheriff. O mati ba. Iboro kele benete ini nonje. Ini chedo wakeri. Nibi mne kum nibi morum ne chukamnila. Ni kum tila ne bolo oduna koni obana. Moi, je pense pas qu'il y a jusqu'à ce niveau-là. Mais à Kadianga, nous pouvons y s'il te plaît. Ni du fouille à la yafama. À la rame. Tifa. Elle est pas donnée tes mots, Niamai. C'est vrai. Moi, je m'en vais au retenu. Oui, tiens. Mais il y a mis que doula. Ma dans ce là quoi. Et n'était rien. J'aime comme c'est C'est vrai. Ne crois que monsieur de ne me mini fait trop bon quoi. Mais bon ya drone ni fait. Ne ga bien fait faut que ça ma ni bon ya te. OK? Nyame. Nala sonama marketing to. Mais akani yanga ni ketchi boni.
Problème t'a la nya ko. Oh, mina tam. Nta duwa. Ah. OK, ka segin me. Mina ra. Me kana sama jila. Problème t'a la nya me. Ala, cɛla sigi bɛ mɔnɛ dɔ mɔgɔ la dɛ. Ni furu tɛ ne ka yafa ɲini fɛ mun kama. Mais Umaru de kama ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ. N'i bolo k'a banna, Ala ma daminɛ fɔlɔ. A ni sɔgɔma. Kureja. Nam. Korne ma mere. Ni ayi. Ni mame. Ko gayon. Wale don. Ça va yɛrɛ dun? Alhamdulillah. Basi la. Tasweti. Alhamdulillah. Ne bila ka me don ne. Ayi wale ma bila Ne ka. bura ka ci dore la. Ah. Yore me. O tɛ ba ko la. No maro nyene fini me awon. Ayi ɲɛnɛfin minɛ. D'accord. A fɔ ɲɛnɛfin minɛ n sigilen bɛ yan ten dɔrɔn. Yere Ismail ne rutila ni na re. Foyi tɛ na. Ne b'a dɔn mun b'e la o. I tɛ ka fosi de miiri ni den ko tɛ. Den bɛ Ala de bolo koyi. Walayi. O ye tiɲɛ ye. Den bɛ Ala de bolo. Mais o tɛ. a kan ka na wagati min na n'a ma na i b'a ye a kɔnɔ kan n bɛ k'i la quoi. O ye tiɲɛ. N bɛ dugawu de kɛ Ala k'a bɛɛ nɔgɔya. Ami amina yarabi. Ala sɔnna ma. Ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye. E ni ne a bɛ fɔ an bɛɛ ma mamaso in kɔnɔ yan. Inshallah Ala k'o kɛ yarabi ama. Ala sɔnna. Inshallah. Kana n'a da i ni kan kojugu. N y'a mɛn n'Ala sɔnna a ma. Parce que n'i fana ye ko da i ni kan kojugu. A laban kana na k'i i la bana ye. To k'a ɲi. Mɔgɔ dun tɛ kɔrɔtɔ Ala ma. O ye tiɲɛ ye. Diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'a kuma ma se a tɛ kɛ. Sugu i ne bɛɛ bɛ dingɛ kelen kɔnɔ. A nɔgɔyabaga ye Ala ye. An ka da Ala kan. Ala sɔnna a ma. Ala k'a nɔgɔya yarabi. Ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye. Amina. Nse. Ne don so kɔnɔ n bɛ cini dɔ kɛ ka na. Awɔ n y'a mɛn. N bɛna sisan. Problème t'a la. Adama yɛrɛ kelen na fa y'a dɔn. Ni den ko ye ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna se ka ɲɛ jɔ mama la togo togo ka nin kuma ye fɔ mama ye. Kuma tɛ dudenw tɔgɔ yɛrɛ ma. Nin ko ye kunna sira bɛ nin na koyi. A tɛ jɔn bolo a bɛ Ala de bolo. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka sanuma d'an bɛɛ lajɛlen ma yarabi. An yɛrɛ ka taa so kɔnɔ. Men sɔgɔma. Fati. Tɔɔrɔ se. Tɔɔrɔ su la. Nse. Ma ne kun na ni nɔfɛ an ka taa ka t'i sen kɔ. Ka taa ne sen kɔ? Awɔ. Ayiwa. Den wɛrɛ goyɔ la bi. Ma e ka di ne ye koyi. Ne cɛ ba de ye e ye. Donc e ka di ne ye dɛ. E ka di ne ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye. Mais n tɛ taa ne sɔrɔ kuma dɔw la ka to ka kɛ sinon a ka di ye wagati bɛɛ n ka gɛrɛ i la. Ne bɛ n ba bonya cogoya min na ne kan k'i bonya ten. Ne ba ka di ne ye dɛ. Donc ma e ka di ne ye kojugu. Fati, e yɛrɛ man go ne ye koyi. Aw bɛɛ de ye kelen ne bolo so in kɔnɔ yan. E yɛrɛ de kɛwale bɛ se k'i ka ko dɔgɔya ne bolo dɔɔnin. N'o tɛ danfara fosi t'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ni ne ka kulonkɛ yɛlɛ kɛ. A fɔ fɛn ka di k'o bɔ? Foyi. O de ye ne ka laɲini o Fati. Ala ka hakilina ɲuman di ma dɛ bi. Amina yarabi. I filɛ ka nin min fɔ nin. Ala k'a kɛ taga ɲɛ. Amina yarabi ma. N'Ala sɔnna ma. N tɛ bɔ i jigi kɔrɔ. N'Ala sɔnna ma n bɛ n comporter i n'a fɔ du furumusow bɛ comporter cogoya min na. N'Ala sɔnna ma n bɛ n dɔgɔnin bɛɛ minɛ k'a gɛrɛ n na. Inshallah. Ni y'o kɛ i ma dɔn ne bɛ lafiya n ka so sa. N'Ala sɔnna ma. Ne k'aw bɛɛ lajɛlen aw bɛ kulonkɛ aw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mun ka di ne ye k'o bɔ. N'Ala sɔnna ma i da i hakili latigɛ a bɛ k'o cogoya la.
Awɔ. Ko ne ko ten. An tɛ taa. An bɛ taa ka taa n sen. Awɔ. Fati. Fati, mun ko de kɛ tan to? Arama mun de kɛra? Jɔn ye ci k'i ka taa n ka nafɛn ta n ka nafɛnminɛ kɔnɔ. E ka nafɛn tali ni y'o kuma de ye? Awɔ, nin y'o kuma de ye. O sera diɲɛ wuli ma? O sera diɲɛ wuli ma. Da min bɛ d'e ma nansɔngɔ o da kelen de tɛ di ne fɛnɛ ma. K'i to nansɔngɔ tigɛ la kɛ i tɛ se ka nafɛn san k'a bila kuma tɛ ko ka dɔ mara i ɲɛ o. Bi ta ko bi ta n ka n'i bolo ye n ka segin kɔnɔ k'i bɛ n ka nafɛn ta dɛ, i y'a mɛn wa? I tulo bɛ n na? E t'a na se ka ɲani ma? Ko o ko e de tɔgɔ b'o la, ko o ko e de tɔgɔ b'o la. Diɲɛ don o don joli bɛ d'e ma nansɔngɔ ye? Joli de bɛ d'i ma? I b'i ta kɛ mɔgɔw ka wari tigɛli ye, i ka dumuni tɛ se ka dun, i mana tila i bɛ tila ka taa mɔgɔw ka nafɛn fɛnɛ ta. N kɔni tɛ kelen wɛrɛ dɔn. N ka nafɛn ni n y'a mɛn n tulo la walima ni n y'a ye ɲɛ na ko e Fati ye ne ka nafɛn ta tuguni, bilahi a bɛna bɔ mun na a tɛ dogo i la. A bɛna bɔ mun na a tɛ dogo i la. Yɔrɔ ni y'a f'i ye n k'i ka tɛmɛ ne la. N tɛ tɛmɛ i la. Yɔrɔ ni kan ka da ye. I y'i kan ka da ye. Ok, t'a fɛ. N bɛ t'a fɛ. Wa min y'i diyara ma i bɛ se k'o kɛ wa n kana dɔgɔya i fɛ. Min ye ne ja ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Mun ye ne ja o kɛ. Mun ne kana na dɔgɔya i fɛ. Fati n'i dɔgɔya. Arama n kana dɔgɔya. N'i kana na ne dɔgɔya. Musomusoba ye. Mun de kɛra? I ka manamana ko sanni ma. Mun kɛra? I t'i muso ɲininka. N ka muso ɲininka n ba tɛ yen sa. Mun de kɛra? Ne ko aw tɛ se ka mɔgɔ to a ka lafiya de yan. Diɲɛ dogo don mana hali ni mankan kelen daminɛ so kɔnɔ yan fɛ. An nana duba kɔnɔ o ko kelen kɛra tuguni yan nɔ. Mun de kɛra? Fati bɛ na ka na n ka nafɛn ta ko o ma nafɛn d'a ma fosi ka n ka nafɛn bila n sɔrɔ gabuguda la k'o ta k'o utiliser. A ma sara na fosi. O tɛ sonyɛliya. Da min bɛ d'a ma o kelen de tɛ di ne ma. Kabini a b'a ka galan de la ka nafɛn ta. Nafɛn ko aw yɛrɛ ni Ala ni kira cɛ aw tɛ mɔna ni aw bɛ ka mankan ni kɛ ko a ye n ka nafɛn ta nafɛn ko mankan aw kan ka bolo de di ɲɔgɔn ma aw kan ka bɛn de a bɔra yan fɛ aw bɔra yan fɛ an nana duba kɔnɔ je pense que a bɛ kow lajɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ sabali aw kan ka ɲɔgɔn minɛ mais diɲɛ dogo aw de bɛ ɲɔgɔn diɲɛ dogo aw de bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ aw de kumakan bɛ mɔgɔw da la diɲɛ dogo Arama diɲɛ dogo Fati nin ye mun ye n b'aw deli Ala ni kira kama a ye k'o to suma n b'aw deli yɛrɛ de n b'aw deli ye Ala ni kira kama a ye bɛn Ala n'aw fila bɛnna aw ka di sa a fɔ ko ni ninnu muso fila bɛnnen don Umaru muso fila bɛnnen don Fati ni bɛ mɔgɔ ka nafɛn na a fɔ a ye a ka d'i ma o ko ma sɔn i ka taa ta a kɔfɛ n'i y'a ta a kɔfɛ f'u yɛrɛ tɛ fɔ a fɔ ko i ye sɔnni de kɛ e fɛnɛ de temps en temps i b'o dɛmɛ o fɛnw na sa o dɔw ka kɛ ni mankan ye sa n'o kɛra i b'a wele kuma fɛ a b'a kuma fɔ nin wale ka sɔrɔ ma kɛ mankan ye Papa. Vraiment min ka di ne ni bɛ fɛ a ka bɛn ni a ko ɲɔgɔn minɛ aw ka tilen. Papa e ka ne lamɛn ba ye i bɛ ne jogo dɔn ne ma furu i ma bi i b'a kalama Fati filɛ nin ye ne ye den mun ye ni Fati nana Arama n mago bɛ nin de la ne ye den mun ye n b'a d'a ma. Arama n b'e jogo dɔn n bɛ Fati jogo dɔn aw fana bɛɛ bɛ ne jogo dɔn wa an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn jogo dɔn baw deli Ala ni kira a ye ne bɛ min fɔ ye y'a mankan baw deli n'a ye mankan na ye yan tɛ mankan kɛ o ye hali n'o de bɛ tigidala mɔgɔw bɛɛ ka bonya bɛ yan an y'a dun n'a hakili a bɛ bɔ la aw pɛrɛn kan de fan bɛɛ fɛ e ni mɔna ye sa a ko n ka nin aw ka bɛn aw ka ɲɔgɔn minɛ hali gɛlɛya mana sɔrɔ ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ ko sa tubabu ka kuma ko le lien sale c'est la famille aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ɲɛnabɔ o ka fisa kuma bɛɛ aw de bɛ ɲɔgɔn ci la hali n'i y'a mɛn mɔgɔ bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa fɛn parce que aw ye sira d'u ma sɔrɔ mɔgɔ jumɛn bɛ se ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ problème t'a la ma gɛlɛya bɔ ɲɔgɔn cɛ ni min y'aw cɛ ne b'aw fila bɛɛ fɛ n'aw fila bɛ minɛ ni kelen ye a y'a jan bolo sa a ka mankan dabila mankan ninnu man ne mɔgɔ deli Ala ni kira kama a ye mankan dabila a ye bɛn ko la a ma sɔn mankan foyi la problème t'a la mais kɛɲɛ danna ye n'a mago bɛ ne ka fɛn min na a k'a demande n fɛ au lieu que a ka taa suɲɛ quoi nafa tɛ suɲɛli in na e tile man di sɔsɔ
i tile ma sɔsɔ mais i sigi i bɛ défensive min na cogo de fɔ ne tun bɛ apprécier nin bɛɛ ye mais santigi fɔ i ye o de bɛ mankan lamaga fo a y'a dabila n b'aw deli ala ni kira kama n b'aw deli o Fati n b'aw deli ala ni Fati sabali sa han Allah i tɛ sababu kɛ ne san muso ninnu ka se k'an faamuya u ka se ka dɔn min de ye ma mana bɛ se k'aw mankan na han i tɛ mankan yɛrɛ ko nafɛn han aw t'aw miiri o bɛɛ la maa bɛ yan musokɔrɔba dalen bɛ aw k'aw miiri o la k'a fɔ ko aw ka mankan b'a ma dɔrɔn aw dɔrɔn bɛ yan han Serif n'a muso bɛ yan nɔ a b'u tɔɔrɔ ni a ye mankan kɛ a b'u tɔɔrɔ aw tile kelen de b'aw minɛ est-ce que aw delila ka ye Serif n'a muso ye mankan bolo ci la aw delila ka ye aw delila ka ye aw delila ka jɔn ye mankan na du kɔnɔ de k'aw minɛ n'aw mɔgɔ fila de mankan na don aw mɔgɔ fila vraiment I ka kuma mɛn papa ne ta gabuguda la ka na n'a fɔra diɲɛ don o don mankan Fati de tɔgɔ bɛɛ da i kan ka bila sa walahi kana mɔgɔ i sera changer quoi i kɔni i sera i ka changer quoi Fati. Ali sini ne ko na fɛn bila n b'a ta ali sini ka kɛ n ka na la fo n'a ma bila gabugu kɔnɔ arama e bɛ bɔ ne ka sira kan ala tɛmɛ n t'a ta bila fo n'a ma bila ali sini b'a ta ne yɛrɛ kuma jigin k'an kunna bɔ ka Fati wele a kunna dɔ kɛ dugu ma ɲi dɛ ne ɲɛnagale ni dontɔ ye yan yɛlɛnka jigin bɛ ka digi ne la o a ka n'an sen kɔ Fati nin ko n b'a bolo nin ye kɔni ala ka nin ko kɛ hɛrɛ ye fɔlɔ Nam Fati e ko ko na sai ko ya ni yɛrɛ ma sɔn ne an ta ko kuma Fati yɛlɛ ka jigin mi ka digi ne la ne ka sina mare ka sira kuma ye mun na sisan kana ka ko tɛ sanfɛ o duguma o ne sago b'a yɔrɔ bɛɛ de la yan aw baara ye a b'a ka wolomali kɛ n'aw sera ne fɛ yan a bɛɛ de ye kelen ne bolo n sen ko Yarati bisimila ma Fati nci wule bɛ mɔgɔ sen bila na Fati mɔgɔ bɛ mɔgɔ ye ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ sen don ji la ko mankan la ni ko kɛli ka di i kɛ i bɛ fɛ k'a k'a kɛcogo ɲuman na minnu b'a kɛ i b'olu a ɲɛdɔnbagaw i b'u ɲininka a la sinon i m'a dɔn nin ji in ka kalan e kɔni b'a dɔn ko tɛ ko an golow la surtout kabatɔ fari n'i y'a kɛ jikalaman kɔni a bɛ n sen jogin Ma mun de bɛ yan nɔ foyi tɛ yan n sen de tun bɛ ka bɔ ji ka k'a la Fati ko k'a bɛ n sen bɔ a la bisimila ma e kɔni n'i ma ye i bɛ fɛ ka mɔgɔw ladege i t'a k'u ta togoya ye e bɛ taa seri fɛ e ni seri tɛ kelen ale bɛ kow ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn de Fati fɛnɛ ma n'i ma nin bɔ nin na bi ta tɛ jigalama ya siɲɛ wɛrɛ a bɛ tulukalama k'i sen kan yan nɔ
Ni yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ ye. Nka ma so bɛɛ la sa. Ma i tɛ wuli an ka taa. Ayi ka taa. Aya ne taara. Ni ma ɲɛ i bɛ ko kɛ i b'a ɲɛɲini fɔlɔ de. Ma i b'a dɔn n bɛ taa dabɔ k'i bala sa. Ni walahi ne bolo ji in ka ɲi tan tɔ. So ni ma dɔn ka kalama ni sen. A ka kalan sen mari ni sen bɔ a la. E ɲuman kɛtɔ la n'o fana ta kɛ kojugu yɔrɔ kɔni bɛ kɛ baara ye. Ji in ka kalan ko sun. Sen tɛ se ka ko ji la ta. E ɲuman kɛtɔ la n'o taara kɛ kojugu yɔrɔ kɔni a bɛ kɛ baara ye. Baara i b'a dabɔ a kama kɛ golo min tɛ sɔn bilen o. Kaba se ni ji kɔni kalayara a bɛ kɛ jogini. Ma mun bɛ yen nɔ? Ayi foyi tɛ yen. E bɛ mun na ne ka salon kɔnɔ? Ma de ne bila ka na se o ya. Ayi e tɛ sɔn. Ma i bonya b'a la. Désormais a man di n ye i ka na ni Fati ye ne ka salon kɔnɔ. K'anw to du dɔ in kɔnɔ Fati ye diɲɛ jɔ ne na salon kama. Wallahi. Donc a man di n ye n'a nana soit ka taa duguma salon kɔnɔ soit ka t'i yɛrɛ ka chambre kɔnɔ. To ka nin ma tɛ i b'a kɛ to yɛrɛ de. Ma man di a ka na yan nɔ. Arama nin kelen ni kɔni Fatima ko fosi de kɛ. A ko k'a bɛ n sen o sanfɛ salon o duguma salon o ne sago b'a bɛɛ de la. Kɛlɛ foyi de tɛna bɔ o ko la yan. A nana sen o n'a tila sen o la a bɛ taa kɛnɛ ma n'aw bɛ so yen a b'a ka kow kɛ mais n'aw kɔni bɛ yan nɔ kɔni ne sago b'a fan bɛɛ la. Dugumala in ja o kɛnɛmala de ye n ja sa o so kɔnɔna yɛrɛ de ye n ja o hali n siso kɔnɔna ye n ja o a bɛ kɛ yen. Ti baasi foyi ye a ma foyi kɛ sen ta ye. Ni i ko ten problème t'a la. Awɔ a ka ɲi ten. Ni i ko ten problème t'a la. A ka ɲi ten. A bɛ ka mun mankan de kɛ yan nɔ? A ma mankan foyi kɛ. Ji de kalayara sen ma dɔɔnin. O tuma i bɛ fɛ k'a fagari ya? I ni Ala cɛ hakilima jumɛn bɛ sɔn ka buna hadamaden sen ta k'a don ji in na? I tɛ ko dɔn i tɛna mɔgɔ ɲininka o k'a ɲɛ f'i ɲɛna. Arama. Tɔw b'a kɛ tan de ya? Arama a ka ɲi ten. A ye nin ko ka ɲi. Problème t'a la ma. J'espère que ani sen bana kɔnɔ. A ye sen don a la dɔrɔn a funteni in kun bɛ n ye sen don a la dɔrɔn n y'a bɔ a la. A ma logolo a tɛ k'i jeni. Ayi a ma logolo a ma mɛn a la o. Sinon an kun bɛ taa pati dɔ ta ka na an kun bɛ n'o k'a la. Ayi a ka ɲi ten. Problème t'a la. A m'o bɛɛ kun bɔ. E yɛrɛ don. Wala n bɛ yan baasi tɛ n na. E kun dalen don. Wala n kun bɛ sunɔgɔ la ko mankan in de y'a to n bɔra a kalama k'a bɛ yan nɔ n bɛ sunɔgɔ yɛrɛ de la. Awɔ kɛ. Lagare bɛ na n'i sen don kuma in na. Ale kɔni ka mago i b'a dɔn a tɛ tɛmɛ ale kan o. A tɛ tɛmɛ. Awɔ kɛ. A bɛ kɛ cogo di? Lagare tɛ. Problème t'a la ma. O don lajɛ ni ɲɔgɔn na kɛ. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ e k'o dilan. Foyi problème foyi t'o la ma. N'Ala sɔnna ma. A ka di ye cogoya min na a bɛ kɛ ten de. Tila kana dɔ dilan ka na. I b'a lajɛ i bɛ datugu fitinin kɛ bi ta. D'accord, il n'y a pas de problème. Ok. Mira. Arama. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Marisien Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ